fefra ala wele ni sarakati muso ala wele ni sarakati muso ala wele ni sarakati kodo be jena abadon futi da teye na mako ala wele tumado ideu kumina ke kojugu kela padoni abina ke fendoni ala wele bo ba tumado ide zone adesa ta shweni dabla wallahi tumado la kleta na bayne de Allah taala mi dala bi jabi abi shweni bla be sa te shweni ke tumado la idem so do bi bula bana fuma kleta na bayne ala de tumado la ni ala yi jabi ni kleta na ba de tampon kan sambi wulo bla ala ke dini ko to tumadona ni kleta na ba ibe ala deni akanuna atika teriye ala kanu ite kanu ke kan disco fa dole be ala teriya so ni kleta na ba ina ite to to relation directe kleta na ba c'est même chose funti ala wele bo wallahi ala wele be min dima murit se ka dima politique se ka dima koloni filet se ka dima nationalité se ka dima selen kurubatili se ka dima wallahi funti ji kono ko pendo se ka kile fo ala akile awele kaba ko be ala wele la abe komi ni be ka kolonse ibe ka si itabo jika jibe po ate jatu ala wele betele nala ka bi jabi je dongodo ma ba fo ko fendo bi bulu futi bulu ala wele de jabira atakbi ibe to ala wele de la ala wele be komi ala wele ni do jabi be komi ni porte do daile ka je here be ka kono ka clé do ala ka daso ala wele de clé ka daile ala ko kayindeli ko samati abaw be mbolo ko ni mandeli be santa dima yuni fudo na jige kono domi na ko la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin ni ala ko jige tayunu safona ali kala kana wagashi ako ni ko mandeli fukata se la harif ni to jige kono to bo mo se ala wele la yira bonya de e bi yira bonya la ma e ka mu meta kala tu klifla la bayina ni kaba ko do fo rejuka ni na se daka ni baka salon kono ya mba mi yenkan mba mi teran fe ala kama moi nya fo kli damanina réseau ka peut-être un tas de numéros municipaux à la main sur le Okacha. Mbalmamso. Ou comme Baral la Melkeba. À la Willy, fouille à la Tessimina. Les civils sur le Ndamela. Kamalendo de Willa, comme Malmatu. A combi Willy Kabako de Benda et Kala Sejema. A combi Shiki la main. Ako me kodo de temena ako malmatu ne kuni zuli zumba zomi million keme shwena ne kunte zo piti ide zo sabatikela mola zomi ne ko beke jiko ako me malmatu ba don ni map ma jone be apelte nte zo ebide di kala join bi ala milliard ya yati même de volontaire d'adon de kam sirmi la duni ta dado be che sabato ni fomi na so sabri ta dado malmutu ne kuma de ka bondu skuna apa ka fiye ika ke kam so da di kuka ala wele ku nga nyoni ako malmutu ne bakun kai ne bakun ala wele ako malmutu ne shweni damne foka tubi no ado mi mba manga dorme do adala ako malmutu ne fasara kaso nga dokondoni ndokonu ambe ka dok nyoko ko malmatu ne bay ko be anyela ako mba hine de mena mba hine de fenkera zoyi
takbir. Allahumma takbir. Ako ne ba hinɛ de tun bɛ na. N fa sara. N kun bɛ hinɛ n dɔgɔninw n'u banna n kɛra zon de ye. A ko Malimatu ne kɛra zon de ye. A ko mɛ bi n tɛ zon ye dɛ. A ko n ba kun ka ɲi n ba bɛ si ka seli. A ko cɛ dɔ de tun b'an ka quartier la cɛ min n'a bɛ hinɛ fantanw na a bɛ hinɛ miskinɛw na a bɛ hinɛ dɛsɛbaatɔw la i kɛra diɲɛ maa o maa ye diɲɛ kɔnɔ ni cɛkɔrɔba ye ni kamalen in bɛ hinɛ i la. A ko diɲɛ fantan o fantan mana don a k'i nisɔndiyalen de bɔ a ko diɲɛ bɛɛ da bɛn'a kan kamalen in tɛ kun firifiri dɔn. A k'a tun bɛ hinɛ n ba la a ko don dɔ la su ne ba sigilen kabi sɔgɔma anw ma dumuni kɛ maa si ma dumuni kɛ ne ba ma dumuni kɛ a ko cɛ in kamalen waritigi a nana mobili jɔ da la kuma in fɛn dama dama de b'a kɔnɔ ne ye nin kɛ tile 10 laban kuma ye ka d'aw ma a ko cɛ nana mobili jɔ ka don ne ba kan bɛɛ dadalen a ko ne ba bolo b'a da kɔrɔ a k'a nana fɔ musokɔrɔba ye ko nana ni malo ye malo bɛ mobili kɔnɔ mɛ su kora mɔgɔ bɛrɛ tɛ yen k'i bɛ se ka na n'a ta ko ne ba k'a ma ko depuis dugu jɛra an ma dumuni kɛ ko fanga tɛ n na ka malo bɔrɛ ta a ko Malimatu an ka dɔgɔ dɔɔni a k'a bɔra ka cɛ dɔ ɲini kɛnɛma u nana malo kun ta k'a di ne ba ma a k'a ye enveloppe bɔ ka di ne ba ma min ka bon adamaden hakili ma nafolo min tun b'a kɔnɔ a dun kabi ala ye n ba da mɔgɔ ma deli ka ɲɔgɔn d'a ma a ko dumuni di denw ma i k'i ɲɛci cɛ k'a ko musokɔrɔba ma ko ni fɛn fɛn ko b'i la n ka da yɛlɛlen don bi n'i y'a kɛ ala ye ala b'a k'i ye ko musokɔrɔba ko kamalen tatɔ ma ko ala ka n'i to janfana ko ala ka nin kɛ kama y'i bolo ko ala ka n'i labila abada ko ala ka nin kɛ kama y'i bolo diɲɛ ni lahara kabako de bɛ histoire in kɔnɔ koyi denw bɛ taa denw bɛ sigi denw bɛ taa denw bɛ sigi kamalen n'i nana kɛ zon kɔgɔlenba ye a ko n'i nana ni wari ye diɲɛ dogo don ko ba b'a f'a ye ko n den ko n bɛ halala dɔrɔmɛ fɛ ni miliyɔn haramu ko ne t'i ka dɔrɔmɛ 1 haramu don da ko n bɛ sufɛ ala wele min na n bɛ fɛ a kan jaabi ka bɔ zonya la ka kɛ ala jɔn n'i ye suyɛli wari don ala mago tɛ n dalakan na a ko n ba mana diɲɛ fɛn fɛn sɔrɔ mami a b'a di walidenw ma mɛ se t'a yɛrɛ ye waritigi nana yɛlɛma ka bɔ kin kɔnɔ ka yɔrɔ jɔ quartier wɛrɛ la o y'a sɔrɔ olu kɔrɔbayara ale kɛra zon kɔgɔlenba ye zon misɛnninw b'a bolo a b'u ci suyɛni na ale ka zon de ka suyɛni taara bɛn o saki ma ka saki ta ala tɛ mɔgɔ ka ɲuman tiɲɛ ka taa di zon kɔrɔba ma ale de ye wari bɔ sisan u bɛɛ kɔntannen miliyɔn 100 bi jara ale ye wari bɛɛ bɔ ka wari kɔnte miliyɔn 100 ani dɔɔni mɛ jugu t'i la ale kɔ mɛ ka n'i ka ɲumanya dabila dɛ n'i ka dɔrɔmɛ 1 lɔgɔma 1 b'a kɔnɔ hali n'a ye dabali 100 k'i la ala t'i labila i ka ɲuman de bɛ don i n'a cɛ mɛ zon lajɛ dɛ a ko tɔntɔn ko n b'a dɔn i b'a kalama ko n ye zonba ye n ka mɔgɔw ka suyɛni bɔra i ka saki kan miliyɔn 100 ani dɔɔni i ka iphone 3 b'a la i ka passport wari filɛ dɔrɔmɛ 1 m'a bɔ a la cɛ kasira a k'i ba ka kama n y'o de yira ala la sisan ne t'a dɔn hali ye wari ta a k'i bɛ suyɛni kɛ mun na a k'a y'ale waju k'ala ta fɔ a ye ka kira ta fɔ a ye ka kisa barikamaw fɔ ale ye ka 20 miliyɔn bɔ wari la k'a d'a ma ko n bɛ fɛ i ka baara kɛ kana suyɛni k'i si kɔnɔ zonya tɛ mɔgɔ nafa 20 miliyɔn a ko wa n t'a fɔ den ye n t'a fɔ cɛ ye n t'a fɔ muso ye n t'a fɔ danfɛn si ye k'i ye n ka wari ta n b'a fɔ dɔrɔn ko ala ye wari in ta 20 miliyɔn minɛ i ka taa baara kɛ ale sera a ba fɛ a bɛ kasi la ale jigi tigɛla a yɛrɛ la ale minisalen ba ka ala wele wulila k'i jɔ koyi ba ka dusukun ɲumantigiya wulila koyi a ko cɛ fana ka sarakati mami o ye ne fana dilan
ba ko karisa si ka suɲɛni taga bɔ nin bɛɛ de kan bi a ko wallahi mama nin ma suɲɛ ale bɛ kasi ale bɛ kuma bɛɛ ɲɛfɔ a ko mama wari minɛ yanni n k'a baara n bɛ hakili fara ɲɔgɔn kan tile 21 na don cɛ ni diɲɛ to hali a ma bana waritigi miliyɔn 100tigi ni diɲɛ to a fatuwa k'a fatu ko nin bɛ sa a bɛ ka kalimatu shahada fɔ k'a bɛ k'i ɲɛ da sanfɛ ko Allahu akibar ala ko nin ye ne ka so wa ko sow la hɛrɛma sow da samati sow da belebele fo ka taa sa a bɛ yɛlɛ la cɛ ko a bɛ yɛlɛ la k'a taa sutura a bɛ yɛlɛ la k'a kaburu kɛra komi i ye kilini de don a kɔnɔ mun na ala tɛ nin kaburu suma saraka bɔla kaburu alajɔn kaburu suturakɛla kaburu jogo ka maaw jogo dilan a tigi kaburu ala b'o suma sa silamɛw k'u ye janaza kɛ k'a ban ale tun bɛ janaza a ko mami n taara n jɔ fo cɛ kaburu kunna a ko o don de diɲɛ tɔ nege bɔra n na ne bɛ su kasi mami bɛ tile kasi a ko n bɛ wuli su fɛ n bɛ dugawu kɛ cɛ ye a ko don dɔ la su ye n da cɛ nana n ma k'a yɛlɛla nisɔndiyalenba a ko n y'a ye yɔrɔ dɔ la kabi n wolola n m'a yɔrɔ ɲɔgɔn dɔn ko cɛ su ko ale ma ko karisa ko n ye miliyɔn 20 min d'i ma k'i ka bɔ suɲɛni na ko ala ye kaburu kɛ alijanna so wallah ko ala ye kaburu kɛ alijanna so o cɛ de nana o wari baara k'o kɛ miliyɔn caman ye bi o bɛ ka diɲɛ fɛn bɛɛ kɛ fantanw ye n'i k'i bɛ nin conclusion tirer k'a ban n balimaw ba ɲuman ba ala welela ba ala ɲɛ siran ɲɛ jɔn a ye saraka bɔ a ka su jɔ an ka ala deli ala ka bɔda kan ye ala ka yafa an ma ala k'an kunnadiya ala k'an jurumu yafa ala k'an kɛ saraka bɔla ye ala k'an kɛ ala welela ye ala k'an kɛ limaniya jɔn ye ala k'an sira ala ɲɛ a y'aw hakili to yatimɛdenbaw la a y'aw hakili to fantanw na a y'aw hakili to aw masurunyamɔgɔw la minnu ni se t'u ye i b'a sɔrɔ ala fana b'a hakili to i la aqulu qawli hadha وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون السلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.